Mali kunnafoni lajɛbagaw, an b'aw fo danti foli min na. Bi, an ka émission mandi sanfɛ, n'o ye Baro Kɛnɛ. Baro Kɛnɛ ye émission ye min labɛnnen don Mali kunnafoni fɛ walasa k'aw ladɔnniya aw ka artistes ka vie la ani ka carrière musicale. O hukumu kɔnɔna na, an ka wele sera jelikɛ dɔ ma, a tɔgɔ ye Nfali Kanute. Mais ko mɛn dan ye mɛn tigila, an bɛ kuma di a yɛrɛ ma, a bɛ n'a fɔ Nfali Kanute ye jɔn ye, jelikɛ min don, a bɛ jeliya yɛrɛ ye jumɛn de ye. A bɛ a da don la k'o walawala an n'an filɛbagaw ye. An la, Nfali. Awa. I nana an ka wele jaabi, o diyara n ye. Tabarikala. I bɛ se k'i présenter an n'an filɛbagaw la? Kojugu kɛ. Ko mɔgɔ ma tɔgɔ kan, o ka di i yɛrɛ de da. N'i ye ma tɔgɔ kan goyatɔ i yɛrɛ da dɔrɔn, i bɛ sɔrɔ i sugu de ma ɲi. Ne tɔgɔ ko Nfali Kanute. Caman bɛ wele k'a fɔ ko jelikɛ cɛɲi. Ni min m'o dɔn dɔrɔn, e ka fɔ k'a fɔ ko le beau gosse de la bogacité, l'homme qu'il faut à la place qu'il faut, depuis Bamako, radio Jɛkafɔ la. Le beau gosse de la bogacité. Quel français! Le beau gosse de la, de la bogacité. Awɔ. Ah, ne don dɛ, jelikɛ cɛɲi kɔni. L'homme qu'il faut à la, à la place qu'il faut, ne don. Fanu, a y'o mɛn. Kosɛbɛ. An ka taa fɛ. Ka bɔ Kitakuru ani Budɔfɔ, ɔ o jelikɛ ye ɲɛ tanu ni kuru ɲamaga ani jinɛmaga, Sakɔba Sinbɔn ani Sakɔba Maganjan, Finadugu Koma ani Kanku Bugari. Kita dugu jumɛn? Kita Gadugu. Gadugu dugu jumɛn? Sabula Gadugu ye dugu 5 de, nka anw bɛ Gadugu filanan de la. Gaduguden, o ye Galen ye. Gaduguden, o komini, o ye Galen de. Ne fadugu, o ye yen ye. Nka n bangera yɔrɔ jumɛn? O de ye waliju kankara saba dalen bɛ dugu min na, ni o ye Ɲɔrɔ ye, Ɲɔrɔ di Sahel. N'i ko ko Ɲɔrɔ dɔrɔn, an bɛ don min na komi bi, mɔgɔw miiri bɛ se jɔn ma? O de ye Buye Hayidara Ayisa den. N'i ko ko Ɲɔrɔ, maaw miiri bɛ se jɔn ma? O de ye Cɔrɔnɔ Hadi Tali ye, Tali Jeda, n b'a k'o fo ye. N'i ko ko Ɲɔrɔ dɔrɔn, maaw miiri bɛ se waliju jɔn fana ma Ɲɔrɔ ye? Ni o ye walijuba sabanan in ye, o de ye Jumu Kaba Keyita ye, o ye Jumu Kaba Jakite ye. O Jumu Kaba Jakite, ale de ye ne mɔkɛ lasigi, n ba fa, ale de y'o lasigi Ɲɔrɔ, ni o ye Jawoyi Simaga ye. Jawoyi Simaga, a bɔra Bakunu ka na Ɲɔrɔ, ale de y'a lasigi a ka karamɔgɔkɛ, ni o ye karamɔgɔ Sadugu ye. Ɔ n dafa wulubo, ne baw ka bange Ɲɔrɔ. Ɔ jelikɛ yɛrɛ, n ye n ka hadamadenya kun fɔlɔ, n y'o kɛ Gale, ka bɔ yen ka taga n ka cɛkɔrɔba nɔfɛ. Ale ye fonctionnaire ye, n'o ye Burama Kanute ye, Burama Lagare, Sandare. Ka bɔ Sandare ka taa Ɲɔrɔ, ka bɔ Ɲɔrɔ ka taga Usubi Janya. N ye n to yen de, lycée de ye n lase yan, DEF sɔrɔlen kɔfɛ. O kɛra en 98. I bɛ ka jelikɛ min ɲini, ale de filɛ nin ye. DEF sɔrɔlen kɔfɛ, n ye min kalan, o de ye média ye, ka tila tuguni ka Fanade Entertainment kɛ, min ye Kayi Sanga den, n y'o kɛ anw ni Tumani Jakite ninnu. Ale yɛrɛ de kɛra ne sababu ye ka ne sen bɔ Kayi Sanga la. Ɔ ko n'i ye mɔgɔ ko kɛ ɲɔgɔn ko goyatɔ ye, i bɛ sɔrɔ i ta in de t'i bolo da la. Nka a tun b'a dɔn ka tɛmɛ n kan kosɛbɛ. O tuma la, o kɔfɛ, depuis Kayi Sanga kɔni tɛmɛna, n ye n sen bɔ dɔnkilida la. Kuma n ye a wa o de ma, jɔn fana y'o micro ta k'a di yan? O de ye Asetu Kanute, la sublime Asetu Kanute, la diamant noir. O tuma la, a ka tila tuguni ka min ye radio so fana micro ye k'o ta k'a di yan, radio Jɛkafɔ, la radio des grands événements. Awɔ, n'i ye radio Jɛkafɔ ko fɔ dɔrɔn, bɛ Dieudonné, diyagoya i b'a ko fɔ, le géant du couloir. Awɔ, des fois Dieudonné, n'i ko Dieudonné, i bɛ denmisɛnw ɲininka, Milimo, i k'u ɲininka, i bɛ denmisɛnw ɲininka, i ka Iba Waniw ɲininka, olu tɛmɛna ale de ka bolo kan fɔlɔ Mali rap. N'i ye Mali rap ko fɔ dɔrɔn, diyagoya i bɛ Dieudonné ko fɔ, sabula a tigi y'ale. O jelikɛ de filɛ kɔrɔ kosɛbɛ, de la bogacité. Awɔ. Sisan n'i y'a jateminɛ, Salifu ka dɔnkili dɔ bɛ yen ko samakuru la samakuruba samakunba. Bon, ne fana ka bogosiya y'o de, ne ka cɛɲa y'o de ye quoi. Sama Cɛ cɛ ɲumanw na, cɛ ɲumanba, samakuru la samakuruba samakunba. Donc e sinna k'o phrase de N y'o o jateminɛ k'o sin k'o o tra ka n yɛrɛ fana ka taabolo nin jateminɛ. Kɛ français, le beau gosse De la bogarcité. Ah, Salifu tun kan k'i fara a kan a kan. Kɔri sa? Waouh, félicitations. Tabarikala. L'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Ne don ticogo tɛ n nana na. N ka wele jaabi, o diyara n ye kosɛbɛ kosɛbɛ. An Tabarikala. bɛ ɲɔgɔn bolo. A banna. An bɛ fɛ k'a dɔn, Fali Kanute, jeliya yɛrɛ ye mun ye? Tabarikala. Aa, e ye ne ɲininka, a to n fana ka dɔɔni tɛnku i la, sabula an fana b'a fɛ k'i tɔgɔ ani jamu dɔn. Ne tɔgɔ ye Awa Tarawele. Ayiwa, gafureya in kɔni, o ka di, nka taraweleya in de sa. Nka an bɛ dugawu kɛ min ye, u ko ko tarawele muso k'a ka farin nka a tɛ den lankolon bange. An bɛ dugawu kɛ, Ala ka ɲumanw d'i ma, n'o tɛ taraweleya man di dɛ. I ye ɲininkali min tɛnku na, tarawele, a diyara n ye, sabula ne yɛrɛ mako bɛ nin de la. O ye jumɛn ye? O de ye lambe in ye. O ye jumɛn ye? O de ye bɔkolo in ye. O ye jumɛn ye? O de ye an ka golofinya ye, ni dɔw kama k'a fɔ ko farafinya, nka an tɛ faramamɔgɔw ye. O golo de bɛ an kan, an ye golofin de ye, an tɛ farafin ye. Fara bɛ ntɛbɛn de kan, jɛgɛ de fara b'o la. Faramafɛnw bɛ yen, fara bɛ sa la, faramafɛnw bɛ yen, nka hadamaden golo de bɛ a la. Anw ye golofinw de ye. Diɲɛ bɛɛ lajɛlen sɔnna o yɔrɔ ma k'a fɔ ko diɲɛ den fɔlɔ ko golofinw don, ni o ye farafinw ye. Maaw bɛɛ lajɛlen bɛnnen bɛ min ma. Ɔ, nka ni diɲɛ bɛɛ bɛnn'o fana ma, fɛn dɔ de bɛ olu fana kɔnɔ min ni olu bɛ kɛ sababu ye k'an ka hadamadenya la classement ta k'a di an ma. Ne b'o classement dɔ kɔnɔ, ni o ye i ko ko jeliya. Jeliya a bɛ yaaya dɔ de kɔnɔ. O ye yaaya jumɛn ye? O de ye ɲamakalaya ye, Tarawele. Jeliya, depuis n donna studio kɔnɔ yan fɔlɔ, fɛn fɔlɔ min diyara n ye dɔrɔn, n y'a ye k'a fɔ ko ni min ni an bɛ ka na yan bi, mɔgɔkɔrɔbaw don, u b'u u yɛrɛ la ko kalama, u b'u lambe dɔn, u b'a fɛ ka fɛn dɔ dɛmɛ Mali kɔnɔ yan, ka Mali lasegin kɔ ko dɔ la. Sabula n donna fɔlɔ dɔrɔn, n y'a kɔnna fɛn dɔ ma. Ɲamakalaw yɛrɛ, anw jelidenw, an ta y'o de ye, o lakɔlɔsi. N'an y'i lakɔlɔsi dɔrɔn, an bɛ se k'i sugu fɔ k'i ban ten, k'a sɔrɔ an t'i fa lɔn, an t'i ba lɔn, an t'i tɔgɔ lɔn, an t'i jamu lɔn. An bɛ se k'i lakodiya don i yɛrɛ la, k'i lakodiya mɔgɔ wɛrɛw ye. Ɔ, anw bɛ o classement de kɔnɔ, ni o ye ɲamakalaya ye. Mun ɲɛna olu kan da, i mana ɲa ɲa o ɲa ma, ni anw dalen t'i kan, i bɛ tɛmɛ yɔrɔ dɔ la, olu t'i ka ɲa dɔn, i bɛ tɛmɛ tɛ inaperçu. Oui, tout à fait. Nka ni anw dalen b'i kan dɔrɔn, ɛ, n'an tɛ a tɛ k'a fɔ ko diyagoya don k'i ka jelitigiya koyi. Milliardaire bɛ se ka kɛ yen, jeli t'a bolo, nka kala kodɔn a ɲɛ yɛrɛ yɛrɛ ma, fo mɔgɔ de ka k'i bolo min bɛ se k'i fɔ. Hadamaden tontigi, an bɛ nin yɔrɔ in fɔ ka a ɲɛfɔ ɲamakala cɛman n'a musoman ye. N baden ɲamakala cɛman n'a musoman, jeliw b'o la, numuw b'o la, finɛw b'o la, garankɛw b'o la, an da balannen bɛ yɔrɔ dɔ ma ko n ka hɔrɔnkɛ, n ka hɔrɔnmuso. Ɲamakaladenw de bɛ to k'o fɔ u yɛrɛ ma. Sisan hɔrɔndenw yɛrɛ fana bɛ to mun ni mɔgɔw mun n'a bɛ fɔlɔ olu ma ko hɔrɔndenw, n'olu fana donnen bɛ artisiya la, olu yɛrɛ fana caman bɛ nin yɔrɔ in dɔw fɔ la k'a fɔ ko n ka hɔrɔnkɛ. Ɔ, nka a bɛ fɔ de ɲamakala ani tontigi. Ɲamakala ani tontigi, e m'a mɛn, a bɛ fɔ ko manden mɔgɔ 33. Ɲamakala b'o la, tontigiw b'o la, jɔnw b'o la, mɔgɔfɛmɔgɔw b'o la. N'o tɛ n'i y'a mɛn k'a fɔ ko jeli hɔrɔn don, n'o tɛ ni hɔrɔn tɛ, u yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ, a b'a fɔ cogo, a b'a fɔ ɲɔgɔn ma cogo di k'a fɔ ko ni dalen b'i ka hɔrɔnya la? Hɔrɔn tɛ dɔwɛrɛ o. Mɔgɔ fa t'i kɛ hɔrɔn ye, i ba t'i kɛ hɔrɔn ye, i kabila t'i kɛ hɔrɔn ye, i sigiyɔrɔ t'i kɛ hɔrɔn ye, mɔgɔ yɛrɛ jogo de b'i kɛ hɔrɔn ye. Hɔrɔnya y'o de. Mɔgɔ fa b'i bange k'i kɛ yɛrɛwolo de, k'i ka yɛrɛwoloya k'o d'i ma. I ba b'i bange k'i ka yɛrɛwoloya k'o de d'i ma. Nka k'i kɛ hɔrɔn ye, o bɛ sɔrɔ i yɛrɛ jogo de fɛ. I jogo. O jogo ye jumɛn ye? E yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ fɛn dɔw bɛ yen, e bɔnna bɔnnaw k'a fɔ karisa ma k'a fɔ ko e yɛrɛ sɔnna nin ma wa? I ma kɛ hɔrɔn ye dɛ. N'a fɔra i ma dɔrɔn ko e yɛrɛ sɔnna nin ma dɔrɔn, a bɛ yir'i la de k'a fɔ i ye min kɛ, i man kan ka nin kɛ, e man kan ka ye nin kɔrɔ. Ɔ jeliya o bɛ o kankun de kan k'a ɲɛfɔ tontigiw ye. N m'a f'i ye k'a fɔ n ko manden mɔgɔ 33, o mɔgɔ 33 la, ŋara ye ɲamakala bonda, a bɛ fɔ o de ma ko ŋara 4, ɲamakala bonda 4, o ni min ye masasi bonda 4 ye, anw de bɛ suma ɲɔgɔn ma. Masasi ye bonda 4 de, ŋara fana ye bonda 4 de, mori kanda ye lolu ye 5. Ɔ jɔn o ye kelen ye. Mɔgɔ fɛ mɔgɔ bɛ yen, a tɔ 3 o ye fugari ye ani ɲamɔgɔden. Ɔ kabila mana bonya dɔrɔn, i b'a ye a dɔ bɛ sɔrɔ a kɔnɔ. K'a sɔrɔ bi ma se, kabila mana bonya ɲɛ o ɲɛ ma, ɲamɔgɔden bɛ sɔrɔ a kɔnɔ, fugari bɛ sɔrɔ a kɔnɔ. Kabila mana bonya ɲɛ o ɲɛ ma, n'a bonyara dɔrɔn, o bɛ sɔrɔ a kɔnɔ. Ɔ nka n'i y'a mɛn k'a fɔ ko jeliya, an ka ɲamakaladenw min ye tubabu dunanw ye ani arabu dunanw, olu kɛlen bɛ ka na an ka lanbeyaw u mayɛlɛma k'u kɛ a dama sugu wɛrɛ k'o ta k'a di an ma. N'o tɛ min ni hali an bɛ kɛlɛ la a nɔfɛ bi Mali, min kɛlen bɛ ka Mali yɛrɛ yuguba ka Mali bɔ a cogoya la, u nana ka na an ta ɲuman de ta k'a bɔ an bolo, ka n'u ta juguman k'o sɔɔri an bolo. N'o tɛ maninkaw yɛrɛ b'a fɔ zanda la ko ba falen ba la, i bɛ sɔrɔ dɔ ta man ɲi. N'i y'a ye olu bɛna ka na u ta di aw ma, ka na anw ta ɲuman minɛ, i bɛ sɔrɔ u ta man ɲi de. Mais est-ce que o tɛ anw yɛrɛ la wa? O belebele bɛ anw yɛrɛ de la. O de kosɔn n bɛ ka o de fɔ, a caman bɛ bɔ jɔnw na. Bɛɛ lajɛlen k'i jɔ i jɔyɔrɔ la. Bɛɛ lajɛlen k'i jɔ i jɔyɔrɔ la. Surtout aw. I n'a fɔ ɲamakalaw. Ɲamakalaw. Ɲamakalaw jɔda ka bon a la kosɛbɛ. Bi ɲamakalaw jɔda dɔgɔyara la ka sababuya kɛ jumɛn ye? N'i y'a mɛn k'a fɔ ko ɲamakala, fo dɔ de ka kala k'i la k'i kɛ mɔgɔ kalalama ye. K'i kɛ mɔgɔ kalalama ye, fo dɔ de k'o kɛ fɔlɔ. Minnu kan k'o kɛ, olu yɛrɛ bi, o caman bɛ yen, u yɛrɛ de bɛ kala kɛ u yɛrɛ la. Cogo di? N'an tɛ bi la i ko kunun, anw jelidenw, anw de tun bɛ kɛ, a bɛ fɔ min ma bi k'a fɔ ko conseiller, mansaw ka conseiller tun ye anw de. Anw de tun bɛ kɛ conseiller ye mansaw kɔrɔ. Ajuba ye jamanatigi ye, ko Bamakɔ tigi don sisan, misali la. A ka ɲamakala ni o ye ne ye, ne y'a ka jeliba ye. Ni kuma b'a fɛ k'a lase Bamakɔkaw ma, bɛɛ bɛ na, bɛɛ nalen kɔfɛ, ale yɛrɛ sigilen b'a ka masaya jɔ kɔnɔna la, ne de bɛ kɛ a kɛrɛfɛ. I mana hɔrɔn kunba ye yɔrɔ o yɔrɔ, i b'a ye k'a fɔ a ka ɲamakala jɔlen b'a kɔrɔ. Ni a bɛna min fɔ dugudenw ye, ne bɛ n kun majigin a tulo kɔrɔ, a b'a fɔ n tulo kɔrɔ, ne bɛ wuli k'an lɔ ka kuma lase jamanadenw ma. Ni ne y'o lase, a bɛ tila kuma la yɔrɔ min, ne bɛ foli ani bonyamasegin kɛ nabagaw ye, ani mun y'a lamɛn cogoya wɛrɛ la, u k'a dɔn k'a fɔ ni fili min yɛrɛ kuma kɔnɔ, Ayuba ka kuma tɛ dɛ, jelikɛ cɛɲi ka kuma don. O dun y'a sɔrɔ Fɔlɔ tun jeli tɛ gosi, a tɛ nɛni. Jeli mana fɛn o fɛn fɔ, o de tun ye ko kalalama ye. Ka sababuya kɛ jumɛn ye? Jeli tɛ sɔn ka nkalon tun tigɛ ye fɔlɔ, sabula ale de b'a dɔn, ale de bɛ dugu kɔnɔ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Bɛɛ de ta ye jeli ye. A bɛ don du bɛɛ kɔnɔ, a bɛ don kabila bɛɛ la, a bɛ bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ furulabɛn na, kɛlɛban na, a bɛ bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ ɲaga la. Donc ale de bɛ se ka na f'i ye, a ninnu bara bɛnbaliya bɛ yen ni jamu fila ni ɲɔgɔn cɛ, ni sigida fila ni ɲɔgɔn cɛ bɛnbaliya bɛ yen, i t'a lajɛ i ka fɛn dɔ kɛ o la. Min ye jamanatigi ye, a bɛ se ka ko dɔ jateminɛ. A tɛ jeliw fɔlɔ bila dɛ, a bɛ min ye nimɔgɔninya bɛ ani a tigilamɔgɔ ni min cɛ, a b'o de fɔlɔ bila, nimɔgɔninw. O y'an bɔra laada ko ye. N'olu dɛsɛra, nimɔgɔnin min bɛ aw ni n ko anw ni jamana fila tun bɛ ɲɔgɔn na, i n'a fɔ a ka kɛ ko Bamakɔ ni Kati bɛ ɲɔgɔn na, ni Bamakɔkaw ta dɔ dilen bɛ Kati ma sisan, min ni o ye yɔrɔ wɛrɛ ɲɛmɔgɔ ye, o de bɛ se ka u nimɔgɔnin dɔ yan k'o bila ka taa Kati. O bɛ taa dɔrɔn ka Katikaw ka marifa minɛ k'a fɔ ko a ye kɛlɛ bila, parce que an ta bɛ aw bolo, aw ta b'anw bolo, aw bɛ se ka kɛlɛ kɛ tugun wa? N'aw b'a fɛ ka fagali kɛ, a ye ne faga. N'i ye ne faga, i ye i balimamuso, i muso balimakɛ faga. Ni olu dɛsɛra, u bɛ jɔnw bila ka na? O ye sanankun ye. O de kosɔn lanbeya yalankolon tɛ anw bolo yan. N y'o de fɔ, démocratie yɛrɛ anw de la, démocratie a yɛrɛ anw de la, mais tubabuw nana bamayɛlɛma k'a di an ma, o de y'a kɛra a lɔnbaliya tiɲɛli y'an bolo. O tuma na, an ka dugawu kɛ halisa. A ka segin so, o segin so, mun bɛ se k'o kɛ? Bɛɛ k'i janto i kɔrɔ la. Mun ye sanankun ye, ni olu nana, n'olu nana ka na ɲɛfɔ kɛ, e bɛ se ka i muso bila sisan. Ayuba b'a muso bila sisan, a sanankun ye ne Ayuba ye Kakɛ Tarawele, ne ye Kanute, Kanute ye Jara ye. Ne bɛ na dɔrɔn, a muso bɛɛ dɛsɛra, bɛɛ dɛsɛlen kɔfɛ, ne bɛ ne min y'a sanankun ye, ne bɛ na dɔrɔn k'a fɔ, a n ko mun bɛ yan, muso somɔgɔw ni nana ye, a k'i ka cɛ muso a bɛ yan depuis wagati jumɛn, hali bi a dɛsɛlen don ka taga. Mɔgɔw mana taga, a b'a fɔ ko a y'a kala faso de la. Ne b'a fɔ ko i ka minɛnw ta, i ka na an ka taga. An bɛ taga, Ayuba b'a fɔ ko e ko ne b'a ba nin daminɛ fɔlɔ. N ko cɛ, e tɛ mɔgɔ ye, e ye mɔgɔ kuntan de, i bolo la e kunba ye, e fana ma se ka dɔwɛrɛ kɛ, i ma i kɛlɛkɛ ɲɔgɔn kɛ mɔgɔ si ye fo muso, i t'i miiri o bɛɛ. Ne b'o fɔ, a b'i kanto ko e ko i sabari, n tɛ mananakan na bi dɛ, n ye n kali n faso de la. Ne b'a fɛ k'a fɔ i faso k'i kun ten, ni e fa, e faso ye jɔn ye? E fa tu tɛ se i la, a tɛ se ne la, wa dun a tɛ se ale la o ko la, a tɛ se ne fana la o ko la. Ka sababuya kɛ jumɛn ye? Fɛn sanankunya min bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ, sanankunya in fana ye jumɛn ye? Hɔrɔnw de sigira ka fɛn dɔ fɔ, bɛnkan dɔ kɛ, n'an ko ma an bara todumukan na ko dɛgɛ min, u sigira ka dɛgɛ min. Dɔw b'a fɔ fɔlɔ k'i siɲɛ ɲɔgɔn ye, k'i dɔw b'u joli tigɛ ka kɛ nɔnɔ la, dɔw b'u jeli da ɲɔgɔn na yɛrɛ dɔrɔn. An ko ma k'a fɔ ko bɛnkan, dɔw ko k'a fɔ ko siɲɛnikan, dɔw ko k'a fɔ ko dɛgɛ minkan, ka tɛ k'a fɔ ko a y'i sigi ka dɛgɛ min dɛ, ayi, bɛnkan de don. O hɔrɔn olu kunun, an bɛ o hɔrɔnw caman, an b'a dɔn u ni Ala cɛmala tun ka di ka tɛmɛ bi alisilamɛ caman kan. Alisilamɛya birifini talen bɛ ka da mun kan, min ye arabuya, o birifini talen bɛ ka da mun kan, o kunun hɔrɔnw ka fisa ni Ala b'o caman kuma ka minɛ la kunun bi ka tɛmɛ bi arabu dunanw kan, arabu dunanw kan, n'o o ye alisilamɛya birifini talen bɛ ka da mun kan, k'u dogo Ala ko kɔfɛ k'a ɲini ka tiɲɛni kɛ. Sabula olu ko hɔrɔnya, i komi n y'a f'i ye cogo min, hɔrɔn ko i tɛ nkalon tigɛ, hɔrɔn ko i tɛ layidu tiɲɛ, hɔrɔn ko i tɛ mɔgɔ janfa. N'i ye nin bɔ hali silamɛya kɔnɔna la, a tɔ t'i dɛn o. Ok, n ko bi i ye fɔlɔ ɲamakalaya fɔ cogo min ani bi, bi ɲamakalaw bɛ se ka ko dilan mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ bi, hɔrɔnw ɲɔgɔn cɛ la la. Tarawele, kuma ɲɛna. Aa, i yɛrɛ n y'a dɔn, n donnen ɲɛ, n y'o de fɔ, mɔgɔ bɛ se ka fɛn bɛɛ de minɛ dunan na, fana kɛra lakɔlɔsili ye. N ye min na kɔlɔsi, a bɛ komi n ka sigi ka in bɛ nin ka lankɛnɛmaya ɲɛ. O tun ye jumɛn ye? O ye hali ka da u ka décoration ma, n y'a ye k'a fɔ ko ninnu ye mɔgɔ hakilimaw ye. Kumakan minnu fana bɛ ka bida n'o ye ɲininkaliw ye, hakilimaya kumaw de don. A bɛ yɛrɛya de ko fɔ, a bɛ lanbeya de ko fɔ, a bɛ golofinya de ko fɔ. An k'an ta in lakanda dɔrɔn. I t'a fɔ i bɔra ka min fɔ sisan, ni o ye anw ka bi ɲamakalaw, a kunbabaw ni a fitininw, u jɔda bɛ bi mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ furugu furugu la wa? A b'a la, o bɛ se fana, o bɛ se. Nka nka b'a kan, nka min b'a kan, a caman de y'a tana tiɲɛ. An caman de an tana tiɲɛ. N kan'a fɔ ko n bɛ n yɛrɛ kelen bɔ a la, sabula n'i y'a ye k'a fɔ ko ɲamakala, surtout jeli, n tun kan ka yɔrɔ dɔ fɔ. Tubabuw de ko an ma k'a fɔ ko griot. Anw tɛ griot ye o, anw tɛ griot ye dɛ. Anw ye homme de caste de, nous sommes les hommes de caste. Ɔ, o griot, tubabu mana o diyagoya bi an kan piɲɛ wa, o kɛlen ka na ni borotɔ ye. N'o tɛ griot, n'i taara tubabula yɛrɛ, n'i y'a mɛn ko griot dɔrɔn, tubabuw n'u ka olu tɛ griot sɔrɔ fo saya ka k'u bolo. Ni saya kɛra u bolo de, yɔrɔ hinɛ tɛ tubabu dusukun na, makari t'u la. Depuis den bɛ san 18 sɔrɔ, u bɛ den nabɔ u yɛrɛ kan ko i ka droit ye nin ye. O y'a sɔrɔ fɛn dɔ marala den ɲɛ, o y'o den mabɔlen o la. Fa fana mana si hakɛ dɔ sɔrɔ, u bɛ t'o bila mɔgɔba maraso la, o bɛ mab'u la peut-être san kɔnɔ siɲɛ kelen, walima dɔw kalo kɔnɔ siɲɛ kelen, u bɛ t'o ɲɛ d'a kan. Ɔ, n'olu sara, u bɛ taa o kasikɛlaw olu de ta ka na kɛ kasi y'u kunna. A bɛ f'olu de ma ko griot tubabukan na. Jelikɛ cɛɲi kɔni, radio jɛgɛ fɔ jelikɛ cɛɲi, griot intellectuel. O min ni i y'a fɔ sisan, i b'a dɔn hali an bɛ yɔrɔ min na ko sisan, ne yɛrɛ dɔgɔmuso, ni o ye Safi Jabate, bamusaden ni fana den, ɲaga laban dɔ kɛra a fɛ yɔrɔ jumɛn? A kɛra Olympe la, i n'a fɔ a bɛ kɛ yɔrɔ min ka kɔrɔ. A ye nin kuma kelen fɔ, sabula bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la dɔrɔn, bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la. Makan Sunjata a bɛ Kurukan Fuga ladɛ kɛ wagati min na, en 1235, a don a ye bɛɛ lajɛlen de ta k'i bila i sigiyɔrɔ la. Jeliw ni nin de ka kan yɔrɔ. N ye nin bonda in bɛɛ lajɛlen f'i ye. Ɲamakala bonda 4 tun don: jeli ni numu ni finɛ ni garankɛ. Sisan an caman bɛ a kɔnɔna la, an caman b'a kɔnɔ. Ɲamakala ka ca ni ɲamakala 1000 sisan. Ɔ, nka nin de kɔni tun jatelen bɛ Makan Sunjata ka gouvernement kɔnɔ. O gouvernement kɔnɔna la, i b'a ye k'a fɔ ko ɲamakala jeli, e ta ye ko dɔ ye, o ye ka mɔgɔw la nisɔndiya, ka se ka bɛnw ni kelenya k'olu sabati, ka se ka bori ka furusiraw k'olu tɔgɔma. O ni jeli tɛ yɔrɔ min, numu bɛ se k'o fana kɛ. N'o tɛ, numu ta ye jumɛn ye? Ka daga da, daga dilan, ka jelew labɛn k'o di tontigiw ma, u ka taa sɛnɛ kɛ. Ni samiya banna, tontigiw u bolo fana b'u ka foro la, u bɛ dɔ ta ka bɔ a la min bɛ se k'u ka numukɛ ka fɛn kɛ bɔ, walima jelikɛ ka fɛn kɛ bɔ. Mun ye garankɛw, olu ta tun ye jumɛn ye? O de tun ye ka masakɛ ka kɛlɛkɛminɛnw k'olu masiri, ani fana ka dugu musoba kankaranw ani dugu tontigi musow k'olu ka masirifɛnw dilan. Kɔnɔw b'o la, fɛn wɛrɛw b'o la, hali duloki masiriw b'o la. O finɛw, olu tun bɛ an bolo naamu naminɛ la kuma lase. Ɔ, o la, ni a fɔra k'a fɔ ko jeliw de kan ka kɛ bɛn ani kelenya sinsinbaga ye, jeli tɛ se ka don i kan ka bɔ i kan ka na ko nin kɛlɛ in a ban, min b'i ni karisa cɛ, k'aw fila lasigi. A don Safi Jabate Olympe la, a ye nin de fɔ a ka ɲaga la. A ko k'a fɔ ko kɛlɛ min ni o bɛ hali ɲamakala, parce que anw yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn na fɔlɔ, anw bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ labɛn wa? Ko anw bɛ se cogo di k'a fɔ k'an bɛ taa mɔgɔ wɛrɛ labɛn n'an yɛrɛ ma bɛn? A kɛra jɔn sigi wagati la? A kɛra Ben Serif Jabate sigi wagati la, n kɔrɔ don. A ko k'a fɔ ko ni bɛn ni kelenya ma sabati ɲamakaladenw ni ɲɔgɔn cɛ, an tɛ se ka tontigiw ta labɛn abada lesi. Ɛ, ne kana fɔ e ye k'a fɔ a e ni Ayuba aw man di, e dun ne bɛ sugu lɔn, n bɛ Ayuba sugu lɔn. Ɔ, o b'a sɔrɔ fɛn tɛ. Ne yɛrɛ kan ni min ye jogo jugu ye, ne bɛ sugu min dɔn la, n bɛ sugu min dɔn Ayuba la, a bɛ se ka kɛ n bɛ min dɔn e la, o ye jogo jugu dɔ ye. E bɛ se ka diɲɛ ka kɛlɛ bɔ o kama, hali n'a y'a sɔrɔ e de jo b'a la, Ayuba jo t'a la. Sabula jeliya yalankolon tɛ dɛ. Bɛn dan ye ka mɔgɔninfin kunturu ta k'a di mɔgɔ ma, bɛn belebeleba dan ye. Sabula i ye yɔrɔ min fɔ tan, ale de ka ɲi ka tɛmɛ kuranɛ kan, ale de ka ɲi ka tɛmɛ sun kan, ale de ka ɲi ka tɛmɛ jagabɔ kan, ale de ka ɲi ka bɔ yan ka taa hali Maka ka t'i ɲɛ da kiraba Mahamadu dayɔrɔ kan, a ka ɲi n'a ye. O ye jumɛn ye? O de ye bɛn ye. O bɛn, n'an dɛsɛra k'o labɛn, an bɛ se ka silamɛya labɛn wa? N'an dɛsɛra k'o labɛn, an bɛ se ka anw ka société, an bɛ se k'a labɛn wa? N'an dɛsɛra k'o bɛn labɛn, an bɛ se k'an ka du labɛn wa? Ɔ, o bɛn kelen, ni a fɔra ko k'o ɲini anw ɲamakaladenw, a dun bɛ sɔrɔ, a kan ka sɔrɔ anw de bolo ka tɛmɛ bɛɛ kan bi. Min y'a tiɲɛ, n y'o de fɔ, anw ɲamakalaw yɛrɛ ka bɛnbaliya, o b'a la, anw ka bɛnbaliya b'a la. Misali la, ne min yɛrɛ filɛ, ne jogo man ɲi, n ɲɔgɔnnaw t'u la. Misali de don. Ne k'a ye k'a fɔ ne ka o jogo juguya, o ne ka na dɔrɔn k'a fɔ a e ni Ayuba bɛ ɲɔgɔn na, karisa, hey, min bɛ yen, a y'a lajɛ, a y'a to yen ne kama. Ne bɛ e dɔn, n bɛ Ayuba dɔn, kɛlɛ in a bɛ ban. Ayuba b'a fɔ ko a dun fɔ k'a yɔrɔ fila tun t'a la dɛ, a bɛ fɔ de k'a fɔ ko n tɛ kuma ɲɛɲini fɛ, karisa de ye nin kɛ, karisa ma nin kɛ, karisa jo b'a la, karisa jo t'a la. N'i ye jo ɲini na, kɛlɛ ɲini na dɔrɔn, i b'a fɛ ka parti pris kɛ. A n'i ye ɲamakaladen k'a fɔ k'i bɛ jo ɲini kɛ kɛlɛ ɲini na, kɛlɛban na, i bɛ parti pris ko de la. Ɔ, n'i dun y'a ye k'a fɔ tontigiw bɛ ban ka kɛlɛ ban ɲamakalaw bolo, o de ɲamakala i jogo man ɲi. N'o tɛ, ne kɛ e ka furu sira tɔgɔma, ne bɛ taa e ka furu sira tɔgɔma don min, misali la, ne ka taga ka taa tugosi woro di, tugosi woro ni n taara n'a ye, n b'a fɔ k'a fɔ a karisalakaw k'a fɔ k'u bɛ aw denmuso kɔ furu la. Fa kɔni fɔlɔ tun ɲininkali tun tɛ kɛ muso la, a bɛ lajɛ lanbe de ma dɔrɔn. Aw ye an furu ɲɔgɔn don wa? An lanbe ɲɔgɔn don wa? Lanbe bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ wa? Ɔ, n'a yɛrɛ k'a fɔ k'o bɛ yen, a bɛ fɔ ko an den, an tɛ se ka nin jɛ muso la. N'aw dun ma se k'o jɛ muso la, a dun a b'a sɔrɔ ka taa kunun ma ka na bila bi la, fɛn dɔw bɛ olu tun bɛ yen, ɲamaya bɛ yen. O b'a sɔrɔ muso lajɔlen bɛ kɔnɔ la dɔgɔkun 2, den ni ba de b'o dɔn. Ba bɛɛ lajɛlen tun b'a den dɔn fɔlɔ, ba bɛɛ tun b'a den dɔn fɔlɔ. Hali ni den ka laada nana ma bɛn, i bɛ hakɛ to, ba b'a dɔn k'a fɔ ko ko dɔ kɛra a denmuso. O la, i b'a ye k'a fɔ o ba de bɛ se ka jelikɛ wele dogodogonin dogo la: a jeliba, nin ko in dun kɛra, a dun tɛ si ne la k'a fɔ n cɛ ye k'a fɔ ko karisa ma sina bɛ nin cogoya la, ne ka furu b'o da fɛ, den fana, wa kabila bɛɛ lajɛlen ka lagosi b'o da fɛ. Ne bɛ se ka o ko dala faga, o ɲɛw ma kɛ. Ne b'a fɔ n ko e y'a to tan, n bɛ taa n jatigi la godon, a bɛ furu in na toliya toliya. A ye muso bɛ don yanni kalo 2 cɛ, o la muso ni kɔnɔ bɛ bɔ kɔɲɔso la. O de kosɔn a bɛ fɔ Manden ko Manden kuma bɛɛ dɔn man ɲi, Manden kuma bɛɛ dɔn ka ɲi ka tɛmɛ Manden kuma bɛɛ fɔli kan. Manden kuma bɛɛ dɔn, o man jugu dɛ, Manden kuma bɛɛ fɔli de ka jugu. E ye nin dɔn, e ye nin dɛmɛ nin kan o kan, a fa t'a kalama, e yɛrɛ ye jatigikɛ tɛ a kalama, muso in na don n'a o cogo kɔɲɔso la. Min kɔni gɛlɛyara dɔɔni, o ye nin fɛn kɛ. Hali an tun bɛ labɛn dɔw kɛ la, muso a tun bɛ sɔrɔ so k'a sɔrɔ ko bɛ o cogoya la, o tɛ lɔn. Hali bi o baaraw olu bɛ kɛ la. O hukumu kɔnɔna la, den muso bɛ bɔ wagati min na kɔnɔdimi, a yɛrɛ k'a fɔ ko ale lɔlen don. Furu den o den n'a sɔrɔla furu kɔnɔ, furu den don. Ɔ, nka denmuso b'a kalama k'a fɔ ko jelikɛ b'a kalama. O denw mana bonya, o denw ka tɛgɛ da ne den ɲɛ kan kɛnɛ ma, e ko jeli den tɛ gosi dɛ, n ka yɔrɔ de filɛ ye. Ne b'a fɔ n ko n'an ka taga, ko jeli gosi, aa ko tarawelemuso den de y'ale gosi, an kan ka taga. N ko i ka duloki fɔlɔ tun, ni tun ye jeliden gosi, fo n'i y'i bolo biri ɲɛ la ka don i ka so, n'o tɛ i ka fini bɛɛ bɛ minɛ i la k'a di jeliden ma. Wa n'aw a bɛ t'i nɔfɛ so fana, i ba bɛ tafe 3 ta k'a di, ka tila tun ka kala wari ta k'a d'a kan. A kun ye jumɛn ye? Fɛn dɔ bɛ i ba ni jeliba ni ɲɔgɔn cɛ. Wa dutigi cɛ fana bɛ laadala fɛn dɔ bɔ k'a di. Sisan dun, sisan jeliden, i kana kɛ dɛ. Aa, n'o tɛ u bɛ woro sanbali k'i da la, i bɛ gosi fo ka dugukolo gosi i nɔfɛ. I bɛ gosi komi wali bɛɛ kan. O tuma na Ala k'an bɛɛ jogo ɲɛ. Amina yarabi. An bɛ ka se an ka émission kuncɛyɔrɔ ma. Ne bɛ fɛ i ka ladilikan, e bɛ ladilikan jumɛn de di ɲamakalaw ma ni problème na, parce que bi bi in na ɲamakalaya, ɲamakalaya aw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛla la bɛn tɛ yen. N'a fɔra ko aw ka na aw ka hɔrɔnw labɛn, kosɛbɛ, o kuma ka ca. A ka ca dɛ. Bɛn tɛ fan fila si la. A fan si. Ko muru da ka go, sogo ka fasa. Ka fasa. I yɛrɛ bɛ se ka ladilikan jumɛn de di? Ayiwa, Awa ni Gafure i Tarawele. Nse. N'i ko ne ka ladilikan min di, o ladilikan o tɛ dɔwɛrɛ ye. I b'a dɔn lafiri kanfɛn min cɛ ka jugu ka tɛmɛ a bɛɛ kan, o de y'a dumama yɔrɔ ye, o de y'a sanfɛfɛn ye. Awɔ. Ɔ, ɲamakalaw, anw de ye lafiri sanfɛfɛn ye an ka société la yan. Awɔ. Farafinna yan, surtout Manden yan, anw de ye lafiri kanfɛfɛn ye. Anw tɛ ko min na, o man di dɛ. O man di fiyewu. Hali k'i ka saya, ni mɔgɔ sara i bolo, k'a ladiya i bolo, ɲamakala de b'a diya. Ɲamakala de b'a la tɛmɛ i kan. Sanu ko tɛ, wari ko tɛ. Ɲamakalaya tɛ métier ye o. Jeliya tɛ métier ye. Jeliya ye lanbe de. A dɔw y'a kɛ métier ye dɛ. Bi bi in na, fo mɔgɔ wɛrɛw nana fara an kan, ɲamakalaya diya bolo, jeliya diya bolo, ka a tɔgɔ ta sa, tubabuw kana kɔnɔ ko bamayɛlɛma ko artisiya. N'a dun fɔra ko artiste, tubabuw fan fɛ, a bɛɛ dɔɔnin b'a la. Hali desɛnkɛla b'a la. Oui, oui. Hali mɔgɔ min bɛ taa yiri mɔgɔnin dilan, o bɛɛ b'a la. Awɔ, Ɔ, nka ɲamakala ye ɲamakala de ye, jeli ye jeli de ye. Ɲamakala ni artiste tɛ kelen ye dɛ. Ayi. O la, an b'a fɔ an ka segin an ka kɔrɔlenw ma. Kunun, an bɛnbaw ye min kɛ. Kunun, an mɔkɛw ye min kɛ. Kunun, an faw ye min kɛ. Ni o ye an fa golofinna hɔrɔn kankaran kankaranw, minnu n'u ma kɛ ka tiɲɛ. An ka lajɛ ko an sen don u sen don nɔ la. Sabula bɛnba lanbe de don, n'a taara k'a d'i ma dɔrɔn, i jija i ka ta. N'i ma s'a kɔrɔ dɔrɔn, a fofo, n'o tɛ n'i y'a bila a laban, a bɛ f'i ma k'a fɔ ko i ma kɛ lanbe la kandabaga ye. O yɔrɔnin na, n bɛ n profiter aw ka micro fɛ. Min ye kalo kura tile 6 ni o ye le 6 juin. Le 6 juin. Le 6 juin. Min ye kamituw ye, golofinna danbe, farafin ni o ye an ka fasojɔ kɛnɛw ye. U kɛlen don ka labɛnba dɔ sabati Carrefour des Jeunes na, n kɔrɔ ya Bamakɔ cɛmancɛ la. O labɛnw ka taa sɔgɔmada ma fo wula. U bɛ kuma jumɛn kan? U bɛ kuma an ka kunun kɔrɔlenw de kan. Jibɔncogo, kunun kɔrɔlenw. Min ye an bɛnbaw tɛmɛsira kunun, olu minnu kɛra ɲumanw ye, k'an ka lajɛ ni ɲinan kelen b'o dɔw kɔ, an k'an sɔnni sigi olu kan k'u lanati. Minnu n'u fana tun ye juguman ye kunun, n'u tɛ se ka ɲali kɛ bi. Sabula, silamɛya min ni mɔgɔ bɛ k'a fɔ ni a bɛ an bolo bi, n'a yapugalenba bɛ bi, nka an ka kunun lanbeya o tun ka di Ala ye ka tɛmɛ bi silamɛya kan. A ma fɛn, a ma ban an ka lanbe bɛɛ ma koyi. A ma ban an ka lanbe bɛɛ ma dɛ. Minnu ni olu man kan, an k'olu bila kɛrɛfɛ. Sabula ko tubabu ko ten ko quand le monde bouge, il faut bouger avec. Ni fɛn dɔw bɛ yen kɔni, ni olu jama bɛ ka caya, diyagoya fɛn dɔw bɛ yen, a k'olu bila. Awɔ, ka fɛn dɔw ta. Ka fɛn dɔw ta. Ɔ, mun tɛ jugumanw ye, mun bɛ se ka taga ni an lanbew ye. O la, n b'a ɲini ɲamakala den n'a ba bɛɛ lajɛlen fɛ, u k'a dɔn k'a fɔ ni nin ko in tiɲɛna, Mali ko n'a tiɲɛna, anw nɔ bɛ a la dɛ. Kosɛbɛ. Sabula ɲamakala, i ka s'i ka du la fɔlɔ. N'i sera i ka du la, i ka s'i ka sigida la. N'i sera i ka sigida la, i ka se i kabila la. N'i sera i kabila la, i ka a to jamana ka bɔ i nu ma. Hali Mali jelikuntigi sigi ɲɛ ma filɛ bi kɛ. N ye denmisɛnnin ye, nka n donna a réseau kɔnɔna la, n y'a baaraw kɛ. Kabini bɛ sigi wagati min na, ni o ye Ala ka hinɛ Kabinɛ Sisogo ye, a bɛ sigi don min na, n ko, campagne de kɛra pour que ko jelikuntigi ka sigi. Mɔgɔlu, nin ye kabakoba ye dɛ. O tuma na, an bɛ dugawu kɛ Campagne Ala tun la. tɛ kɛ jelikuntigi sigi la fɔlɔ. A tun tɛ kɛ min ye k'a fɔ ko jelikuntigi sigi k'a bɛ taa, a tun bɛ taa kɔrɔ kunda, fa kunda, fa kunda de. Ni fa kunda banna, an bɛna kɔrɔ kunda. Hali dugutigiya tun bɛ kɛ ten de fɔlɔ. Nka bi ɲɛ b'a la, hali dugutigi kɔrɔw bɛɛ bɛ yen. I m'a dɔn o ye kabako ye. N'o tɛ dugutigi bɛ sa de, a bɛ nɔrɔ bila. Dugutigi bɛ sa de, a bɛ nɔrɔ bila. Ɔ nka n'a fɔra k'a fɔ ko k'olu bɛɛ kelen bɛ a dama démocratie ye sisan, an bɛ dugawu de kɛ. Ça évolue. O dun évolution o ye lagosiba de ye an kan. E k'a fɔ e ka du ma k'a fɔ ne ka du ma k'a fɔ ko dugutigi kɔrɔ, e ko dugutigi kɔrɔ k'a sigilen filɛ fɛn kan. O kɔrɔ k'a fɔ i m'a kɛ de ka ɲɛ. Depuis yen e lagosira. I y'i kow lagosi. Donc o tuma la n b'a ɲini an ka bɛn, foyi tɛ bɛn bɔ. N y'o kuma kelen de fɔ, bɛn de ka ɲi ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan. N'i y'a ye hali alimami bɛ jɔ misiri fa jama ye juma la bi ka mɔgɔw laseri, bɛn de b'a kɛ. N'o tɛ dɔ bɛ jɔ alimami kɔfɛ, o kalankan ka di ka tɛmɛ alimami kalankan kan. O bɛ min don alimami t'a dɔn kuranɛ kɔnɔ, nka mun b'a lasigi? Bɛn de b'a kɛ. Ala ka bɛn sabati an ni ɲɔgɔn cɛ. Amina yarabi. Aa n fali Kanute, bisimila. I nana ka wele jaabi, o diyara n ye kosɛbɛ. Tabarikala. Émission a sera a kuncɛyɔrɔ la comme i y'a f'i ye cogo min. I bɛ se ka folikan min di seconde 2 kɔnɔna na. I seconde 2? Awɔ, seconde 2 kɔnɔna na, folikan kɛ an ka se ka kuncɛ. Ayiwa, o diyara n ye. N bɛ folikan min di dɔrɔn, n k'aw ka kɛnɛ in nasɔrɔ bi ka na yan. Ala ni Ala, Ala ni Ayuba ale sababu. An ka bobokɛ. Ani Abulayi Hayidara Hasinuru. Aa bobokɛ, donc la bobokɛ yɔrɔ don, Ayuba. Ala ni Hasinuru Abulayi Hayidara o sababu. Min ye ne yɛrɛ sigilen filɛ cogo min yɔrɔ n ka ɲi dɛ. Gestionnaire de bɛ n na. A ɲuman yɛrɛ, mabɔkɛ dɔ de ye n di yan. N'i ye mɔgɔ ye ɲamakala ɲɔgɔn ko goya to ye, n m'o de f'i ye wa? I ta in de t'i bolo da la. O mabɔkɛ o ye jɔn ye? Fuseni Kida, Asa Kida badenkɛ don. Ale de ye nin kala ka don na. Ko yɔrɔ yɔrɔ ka di n ye ko n ka taa ni a ye dimanche tɛmɛnen ko n ka nin don. Ɔ n fana y'a don bi ka na aw ka nin plateau in na. O yɔrɔ na n bɛ foli belebeleba ta k'a di jɔn ma? O de ye n yɛrɛ jatigimuso kankaran ye. N'o ye Fanto den Rosette den Ule den Ramata Jakite. Fulamuso min ne b'a fɔ a ma k'a fɔ ko la battante. Ale de ye cɛw bɛ jɔ yɔrɔ yɔrɔ a b'i jɔ yen, cɛw bɛ kuma yɔrɔ yɔrɔ a bɛ kuma yen, a tɛ malo. O tuma la a dalen, a sigilen bɛ yɔrɔ jumɛn? A sigilen bɛ min ye Ɲamakɔrɔ kura na, a b'a ka étage mondial kɔnɔ. Yanni n ka na n'a mɛnna baro la kosɛbɛ. A n'a ka jelikɛ mondial. Kosɛbɛ, n bɛ n yɛrɛ kɔrɔmuso Asetu Kanute, ale min ye micro 2 ta k'a di yan. Ni o ye la sublime de Kita ye. Ka Safi Jabate Bamusa den ani Fana den. Ne yɛrɛ dɔgɔnin, ale ka groupe 21, fans club 21, o porte parole de ye ne kelen ye. Bingini Bagaga Gesere Bingi, n ka foli bɛ a ye, n dɔgɔnin don, ka foli belebeleba ta k'a di Mali ŋara bɛɛ lajɛlen ma. Jelikunda, numukunda, finakunda, n bɛ kuma ma kudukudu ka don ni a ye manden kuma bulon 4 kɔnɔna la, k'u ka yafa jelikɛ ma. Kɛlɛ ɲagasola Kangaba Kita, k'u ka yafa ma. Nin donna min na dɔrɔn, ko ka jelidennin to gasi ye, sabula kɔnɔdennin ɲamatɔ de ye n ye, n sijugu ma ban bɔ la fɔlɔ. Ok, nin diyara, nin diyara. Ye! Tabarikala. Pa, pa, pa. A dɔra k'i ye animateur ye. Ah bon? An balima Mali kunnafoni lajɛbagaw, an bɔra ka an ka jelikɛnin de lamɛn. A yɛrɛ ko ten, l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. N fali Kanute, a bɔra ka jeliya ɲɛfɔ an ye ko halisa a bɛ jeliw ɲamakalaw bɛɛ interpeller, an bɛɛ ka segin kɔrɔlen ma, bɛɛ ka segin kɔrɔlen ma. A y'a sinsin o de kan. An b'a fɔ ye aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Merci.